بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وبعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام alakara tiɲɛtigi mandenw, an bɛ tanga ɲini Ala faama fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Diinɛ walada sanuma min daminɛ ne filan fɛ, an b'a sinsin a la ni Ala faama tɔgɔ ye, k'an ka dɛsɛ an'an ka fɛndɔnbaliya k'o jira an dabaa ma na, ka Ala faama ka dɛmɛ ɲini a fɛ. Se dɛkɛnɛ ye Ala de ta ye. Ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye jɔn dɛmɛ fɛn fɛn na, i bɛ bɛn sababa ma o la. O la, alisilamɛw, alikabacɛtigi mandenw, sariw hakimu Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, a y'a kɔnɔjɛya a mandenw ye ko Ala faama ko k'ale Muhamadu k'a fɔ an ye ko mumin hakilima ka baara o baara, n'a y'a daminɛ, n'a ma daminɛ ni bisimilahi rahmani rahimi ye, ko fahuwa abtaru, k'a kɔ bɛ tigɛ. Ulama o rasikhuna, minnu bɛ alakira ka kuma kɔrɔ dɔn, olu ko a kɔrɔ ye de naqisul baraka, ayiwa, ko a barika bɛ nakasi. Wa in tamma hissan wa ma'ana, hali n'a sɔrɔ a kɛcogo bɛɛ dafara, bisimilahi rahmani rahim barika mana jɛ, a barika bɛ nakasi. O la, alisilamɛw, an b'a sinsin Ala faama ka o yamaru sanuma labatoli kama. An b'a sinsin ni Ala faama tɔgɔ ye, ka ɲini setigi masa fɛ, Ala k'a kɛ ka Ala ya kama, Ala ka don ani sɛtanɛ cɛ. Baara min bɛna kɛ, Ala k'a kɛ Ala ɲɛda ɲinini baara ye. Yɛrɛ jira kana yaala, yɛrɛ mɛn kana yaala. Silamɛ ka baara o baara bɛ silamɛ nafa ma kana lillahi azza wa jal, min kɛra Ala ɲɛda kama, ni diɲɛma ni yɔrɔ sɔrɔ a la. A silamɛw, fɛn ka gɛlɛ, o ka gɛlɛ kosɛbɛ, nka an jigi ka ɲi alisilamɛw ka dugawu la. Ko ni silamɛw ye dugawu kɛ ko ko la, Ala bɛ sɔn k'o nɔgɔya. O la, an b'a ɲini alisilamɛ bɛɛ fɛ, lamɛnbaa cɛman ani musoman, denmisɛn ani maakɔrɔ, a kan sama dugawu la nin baara in na, liyakuna al-amal ibtigha'an liwajhillahi azza wa jal, jango baara in ka kɛ Ala ɲɛda ɲinini kama, la li sum'atin wala riya'in wala li gharadin dunyawi. Wala alisilamɛw, tanga ɲininen kɔ Ala faama fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, k'an sinsin ni Ala faama tɔgɔ ye, an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye, alakiraba sallallahu alaihi wa sallam. A ɲɛna ma, ya rabbi, Ala ka k'a ka Alaya kama, Ala ka ɲɛ a yɛrɛ ma. Kisi nɛɛma caman bɛ Ala fɛ, an b'o ɲini Ala faama fɛ ka kɛ an karamɔgɔ ka a dayɔrɔ la. Alakira sallallahu alaihi wa sallam de ye Kuranɛ hijibu 60 sababu ye la hazihi al-umma al-akhira, ni manden laban ye. Ale de ye karamɔgɔ ye, a manden tɔ bɛɛ ye a ka kalanden ye. Ala faama y'a ci an ma ka kɛ kana sira ye, ka kɛ nɔɔrɔ ye ka ɲɛsin ale Alahu subhanahu wa ta'ala ma. O la, alakira sallallahu alaihi wa sallam sɛgɛnna muhammaden kanani kama, a bugɔra nɔfɛ, a nanina an nɔfɛ. Alakira sabalila ka muɲu fo ka Kuranɛ hijibu 60 sɔrɔ Ala faama bolo ka d'a mandenw ma. N'a danna o dama ma, alakira manden ka sanu n'a ka wari tɛ se ka alakira sallallahu alaihi wa sallam sara. Min ɲin'an fɛ dama, Ala faama ye min ɲin'an fɛ Kuranɛ cɛtigi la, k'an seko k'o la, o de ye ka dugawu sama an karamɔgɔ ma. An b'a ɲini Ala faama fɛ, kisi nɛɛma caman bɛ Ala fɛ, Ala k'o k'an karamɔgɔ k'a da yɔrɔ la. N'a ye dugawu kɛ alakira yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ dugawu kɛ a ka tamasiyɛn faraw ye, a ka kalanden fɔlɔw, asahabatu wa sahabiyatu radwanullahi alayhim, alakira jɛɲɔgɔn cɛman an'a musoman. Minnu ye alakiraba yeninw ye ka segin ka lemaniya la k'a ka diinɛ minɛ, ka segin ka fara ɲɔgɔn kan k'u jɔ ka koli ka don a n'a juguw cɛ. Ihatatal halati bil qamar, baro ka kalo koli cogo ɲɔgɔnna na. Minnu sɔnna ka sa ila'i kalimatillahi azza wa jal, Ala ka kuma kɔrɔtali kama, minnu y'an karamɔgɔ dɛmɛ n'u ni an'u ka nafolo ye, hatta takhattafahumul mamatu wahidan ba'da wahidi, fo saya y'u ta kelen kelen. A taara ka minnu to a kɔ, olu seginna ka wuli k'u jɔ birayatil islami, ni silamɛya darapo ye. Fo a fɔra don min na ko inqarada ahdu sahabati, sahabaw tile banna. Sahabaw de alakiramaden fusamandiw ye, alakira sallallahu alaihi wasallam ka jamakulu sanumanw don. Ni alakira ko khairul quruni qarni, ko filankulu la sɔn hɛrɛma ye ne Muhamadu ka filankulu ye. Alakira sasama kɛmɛ sahabaw ka fusamandiya de ma. O tuma ka sahabaw bonya, k'u karama, ka sahabaw kanu, ka k'u fɛ Ala jati kama, o de ye Maliku bɔn an se ka diinɛ ye. Anw Maliki kalandenw, o de ye anw ka diinɛ ye. Sahabaw nani an t'a dɔn, sahabaw dɔgɔyali an t'a dɔn, ka dangari alakira sasama ka sahaba cɛ kelen na an ka diinɛ na, an t'a dɔn. O la an b'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili t'o la. Sahabaw ye alakira manden fusamandiw ye. Ulamaw rasikhunaw ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan tartibu min na, an b'an wasa dɔw la. N'an sera Ala faama fɛ yen don min na, insha Allahu ta'ala, ko ka di Ala ye cogo min na, Ala b'a kɛ ten. An ka diinɛ, alhamdulilahi rabbil alamina, an bɛ se ka Allahu subhanahu wa ta'ala bato ka Ala sɔrɔ ka don alijinɛ na, k'a sɔrɔ an ma kɛ ni sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ tafaduli jakuya ɲɛɲini ye. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma ni faamuya la. Ala ko k'a ka alaya kama, n'an ye dugawu kɛ alakira jɛɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ dugawu kɛ alakira sodugu sanumaw ye, serifi cɛman an'a musoman, a finman an'a jɛman, a fɔlɔma ani a labanma, u bɛɛ bɛ wele dakuruɲɛ kelen ko ahlu bayti rasulillahi, alakira sɔmɔw. Ala sɔtala seereyara ni o jamakulu sanuma de ka sanuya ye kuranɛ nasu la. A silamɛ sariya b'a ɲini alakira manden fɛ ka kɛ olu fɛ alakira jati kama, k'an karamɔgɔ hɔrɔma kɔlɔsiw la fo saya k'an n'u fara. Wala an bɛ dugawu kɛ alakira sodugu sanumaw ye, serifi cɛman n'a musoman, a finman an'a jɛman, a fɔlɔma an'a labanma. An b'a ɲini Ala faama fɛ, kisi nɛɛma caman bɛ Ala fɛ, Ala k'o kɛ alakira sodugu sanumaw kan. N'an bɔra o la, an bɛ foli ni barikada kɛ alisilamɛ cɛman an'a musoman tɔ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini alisilamɛw fɛ, k'an seko dugawu kɛ alisilamɛw ye, ka jira alisilamɛw la, alhamdulilahi rabbil alamina, Ala sɔnna ko kɔra. Ayiwa, an sigira Pinal TV la, alisilamɛw ye fiqh walada min n'an y'a sigi yan, an sigira o walada sanuma kunkan. An y'a ɲini Ala faama fɛ, an sigira hɛrɛ la cogo min na, ya rabbi Allahu subhanahu wa ta'ala k'a dacɛ kayira la. An bɛ dugawu kɛ tele sababu ɲumanw ye. Kabila bɛ wele an fɛ farafinna gun kan yan ko filaw, alhamdulilahi rabbil alamin, o cɛsiribabaw de farala ɲɔgɔn kan k'u ka dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ kɛ ka nin tele in labɛn, janko tele in ka ka sawuti ye lil islami, alisilamɛya ye, k'Ala ka diinɛ dɛmɛ ni a ye. A dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ bɔra nafolo min na, ya rabbi, Ala ka caman bila a nɔ na, Ala ka barika don an n'u la. Nin ye u ka kɛta ye. Kabila min bɛ jamu ko filaw, kabila min bɛ wele an fɛ farafinna gun kan yan ko filaw, o dɔnna ni Ala ka diinɛ ye kɛnɛ bɛɛ kan. N'i ye alikuranɛ ijazaw fɔ, i bɛ filaw ye. N'i ye fiqhu cɛw fɔ, i bɛ filaw ye. N'i ye larabukan cɛw fɔ, i bɛ filaw ye. Wa alhamdulilahi rabbil alamina, kabila min jamu ko Kunta, an faw an'an mɔkɛw, u ni filaw ka jɛ ɲɛna kosɛbɛ. Mukutari Kunta denw an'a mɔdenw, u ni Cheikh Ahmadu Masina ka jɛ ɲɛna, u ni Cheikh Muhammadu Abdulayi Suwadu ka jɛ ɲɛna, alhamdulilahi rabbil alamina. An b'a fɛ o jɛ ɲuman k'o sira tugu ani an balima filaw cɛ, k'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛni na. O la alisilamɛw, haza awanu shuru'i fil maqsudi. Sisan an nana laɲini min kama, n'o ye ka dɔɔnin fara an ka fiqh walada kan. Ne hakili la, an sera donni walada la. Wabillahi tawfiq, sababa sɔrɔli bɛ bɔ Ala faama de yɔrɔ. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. An y'an kɔsɛmɛ Ala faama na, ya rabbi, Ala y'a bɛɛ tigi, Ala k'an kɔlɔsi a la. السلام. لما أنهى المؤلف رحمه الله تعالى الكلام على نواقض الوضوء، ما من كتاب تجي Ashmawi kitabu pamina ni a tilala seliji cɛfɛnw ka kuma na. Bada yatakallamu ala taharati, sisan a daminɛna a bɛ ka kuma sanuya kan, khasatan aqsamul miyahi, ji tilanyɔrɔw. Sanuya kɛminɛ ye ji de ye, ji tilanyɔrɔw, shekhu bɛna don o kan. Asalama intabihu lima yaqulu wa'u, a y'a hakili dayɛlɛ karamɔgɔkɛ bɛna min fɔ a ka se k'a faamuya. Garibuka fana bɛ jɔ shekh ayiwa Ashmawi ka kumaw kan bilisani sharh wal bayani, ni walawalali dala ne ye an seko damajira la k'a fɔ alisilamɛw ye. An y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kɛ barika ye ka don an yɛrɛw la, Ala ka kɛ barika ye ka don an kɔw la, Ala ka kɛ barika ye ka don alisilamɛya la. Kitabutigi ko babu aqsamil miyahi, a ko nin bonda in min n'a y'a sɛbɛn, a ko bonda dɔ min ɲɛsin bɛ ji tilayɔrɔw kofɔli ma, allati yajuzu minha alwudu, ji tilayɔrɔ minnu ni seliji tali bɛ daga u la. Sariya baara bɛɛ bɛ don seliji jukɔrɔ nin yɔrɔ in na. O kɔrɔ ye janaba koli bɛ daga ni ji minnu ye, o kɔrɔ ye fini nɔgɔlen sanuya bɛ se ka, sariya nɔgɔ bɛ fini min na walima farikolo min na, o bɛ se ka sanuya ni ji min ye. A ko i'lam waffaqaka Allahu ta'ala, a ko a b'a fɔ i k'a dɔn, n balimakɛ, n balimamuso, k'a bɛ dugawu kɛ i ye, Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛn sababa ma. Annal ma'a, ko an k'a dɔn k'a fɔ ji, n balimakɛ, k'i k'a dɔn k'a fɔ ji ala qismayni, ko ji tilannen don shar'an, sariya fɛ, ala qismayni, tilayɔrɔma fila kan, makhlutin, ji ɲaaminen, wa ghayri makhluti, ani ji min n'a ma ɲaami. Fa amma ghayru al-makhluti, a ko ji min n'a ma ɲaami, shar'an, ko sariya la, fa huwa tahuru, k'o de ye ji sanuma ye, wa huwa al-ma'ul mutlaq, o de ye ji min ni a labilalen don. A labilalen don kɔrɔ ye ji min ni a bɛ ala khilqati, ayiwa, ala khilqatihi, ayiwa, attami, ala khilqatihi tama, a b'a a dangoya dakɛɲɛnen kan. Ala y'a da k'a bila min kan, a b'o dakoya coyi kan. Lam yukhalituhu ajnabiyu, fɛn fɛn yɔrɔ jana, fɛn fɛn yɛlɛkɛ ma ɲaami a na. Ni ji bɛ ten, o tuma de la ji bɛ wele sariya, ayiwa, kumakan na ko alma'ul mutlaq, ko ji labilalen. A ko yajuzu minhu alwudu, a ko seliji bɛ daga o ji siya la, sawa'un nazala min as-sama'i, a ko a dama ka kan a ji jiginna ka bɔ kabakolo de la, ayiwa, aw naba'a min al-ardi, walima a poyira ka bɔ dugumakolo jukɔrɔ. A ko wa amma al-makhlutu, a ko a ma ji ɲaaminen, a ko idha taghayyara ahadu awsafihi thalathati, ko n'a mankutu saba dɔ la kelen yɛlɛmana, lawnihi, a mankutu fɔlɔfɔlɔ min n'a kumana o kan, k'o ye a ji ɲɛ, aw ta'amihi, walima a ji, ayiwa, ayiwa, dumuni, aw rihihi, walima a kasa, ko n'a yɛlɛmana bi shay'in, ni fɛn ye, fɛn min tɛ ji sigiɲɔgɔn ye, fahuwa ala qismayni, fɛn min bɛ ji ɲaami, k'o fɛn fana ye tilayɔrɔma fila ye sariya la. Taratan yakhtalitu bi najisi, tuma dɔ ji bɛ ɲaami ni sɔfɛ yɛrɛ de ye. Fɛn min kɛra ji la sisan, o fɛn ye sɔfɛ ye, bawuli ji, bawuli bɔnna ji la, walima ɲamanata bɔnna ji la, walima joli kɛnɛ bɔnna ji la. A ko fa yataghayyaru bihi, ni sɔfɛ in kɛra ji in na, a ɲɛ bɛ se ka yɛlɛma ni a ye. A ko falma, a ko ji siya najisu, sariya la o kɔni ye sɔfɛ ji de ye, o ji sɔfɛyalen don, la yasihhu minhu alwudu, o seliji tɛ kɛnɛya ka bɔ o la. Wa n'a ye wudu fɔ yɔrɔ min na, o kɔrɔ ye sariya baara siya si tɛ se ka kɛnɛya ni o ji siya ye. O ji bɛ wele dama ko sɔfɛ ji, bal yuraqu faqat, o ji bɛ bɔn dama. A kɔrɔ fɔ i faamuya. A ko fa in lam yataghayyar bihi, a ko n'a ma yɛlɛma ni ji in ye, fa in kana al-ma'u qalila, n'a sɔrɔ ji in ye ji dɔɔnin ye, k'a man ca kosɛbɛ, wa najasatu qalilata, sɔfɛ fana ka dɔgɔ, o fana man ca kosɛbɛ, kuriha al-wudu, o seliji bɛ kɔn, minhu, o ji siya la, alal mashhur, kɔrɔfɔ bangenen ka indal ulama, dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔrɔ ye n'a sɔrɔ ji wɛrɛ ka nɔgɔ i ma, nin ji in kɔnnen don, i bɛ nin ji in to yen, nka ni ji wɛrɛ ma nɔgɔ i ma, sariya bɛ jɛn n'a ye ka seliji ta n'a ji ye ka seli ni a ye. A ko wa taratan, a ko tuma dɔw la, a ko yakhtalitu bi tahiri, ko ji bɛ yɛlɛma ni fɛn sanuman ye, ji bɛ ɲaami ni fɛn sanuman ye, fa yataghayyaru bihi, a ɲɛ bɛ yɛlɛma ni, ayiwa, o fɛn in ka ɲaamini sababu ye. A ko fa in kana tahiru Ni fɛn sanuma in kɛra mimma yumkinu al-ihtirazu minhu, fɛn ye fɛn min yɛrɛ kɔlɔsi bɛ ɲɛ ka bɔ a ma, o kɔrɔ ye fɛn tɛ k'a bɛ kɔlɔlɔ se buna hadamaden ni kun ma. Kalma'il makhluti bi za'farani, i n'a fɔ ni ji min ɲaamina ni za'farana ye, o ye fɛn bilenman ye. Wal wardi, ani ji min ɲaamina ni wardu ye, o fana ye jimafɛn ye. Wal ajini, ani ji min ɲaamina ni mugu cɔngɔnji ye, ayiwa ɲɔmugu kelen kelen walima malo mugu bɔlen walima farini mugu bɔlen, n'i ye ji k'a la k'a nɔɔni, o ji ɲɛ jɛman in, n'o kɛra ji min na, n'a sɔrɔla ji ɲɛ yɛlɛmana ni o de ye. Wa ma ashbaha dhalika, ani fɛn min bɛ komi n'a fɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw, fɛn minnu ye dunfɛnw ye, u ka sanu, u tɛ kɔlɔlɔ se adamadenya ma. A ko fa hazal ma'u, ko nin ji siya n'o jiw kɛra, ayiwa, ka ji min ɲaami mugu nɔɔninen ye, n'o ji tobilikɛla muso ye minɛn don ji la k'a kɛ mugu la k'a nɔɔni ni a ye, ka tila ka ji in dɔ ta, minɛn in sekelen ka don ji in na, ji in yɛrɛ ɲɛ jɛyara. Walima nafɛn susumuso, a bolo bɛ jafarani na k'a labɛn waati min na, n'a bolo bilenma, n'a y'o don ji la, ni ji ɲɛ bilenna, a ko o yɛlɛmani, a ko o tɛ ji sɔfɛya. Bal hadha al-ma'u tahiru, ko nin ji ye ji sanuman ye fi nafsihi, a yɛrɛ kun na. O ji bɛ se ka min, o bɛ se ka kɛ ka tobili kɛ, o bɛ se ka kɛ ka laada baara bɛɛ lajɛlen kɛ. Ghayru mutahhirin li ghayrihi, nka a tɛ se ka a tana sanuya bilen. A ɲɛ min yɛlɛmana o kama, a tɛ se ka kɛ ka seliji ta, a tɛ se ka kɛ ka janaba ko, a tɛ se ka kɛ ka sɔfɛ ko ka bɔ fini na k'a sanuya. Hali n'i y'a kɛ ka sɔfɛ ko ka bɔ fini na, k'olu ko fɔlɔ la, jango fini ka se ka seli, f'i ka ji sanuman ɲini min ka sanuya dakɛɲɛnen don, k'o bɔn a kan, ayiwa, k'o kɛ k'a sanuya. A ko fa yusta'malu fil aadati, ni ji min kɛra nin cogo kan, k'a ji bɛ labaara laada baaraw de la. Min tabakhin, kamin tobili la, wa ajini, ani mugu nɔɔnini na, wa shurbi, ani mini na, wa nahwi dhalika, ani n'a ɲɔgɔnnaw. A ko wala yusta'malu fil ibadati, nka ko ji siya tɛ se ka kɛ ka alabato kɛ, o ji siya tɛ se ka labaara alabato la. La fi wudu'i, a tɛ se ka seliji ta, wala fi ghayrihi, a tɛ se ka seliji tana ta. Wa in kana, ni ji, ayiwa, fɛn kɛra fɛn min ɲaamina ji la, n'o fɛn kɛra mimma la yumkinu al-ihtirazu minhu, komi a tɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ a ma. Kalma'il mutaghayyiri bisabakhati, i n'a fɔ ni ji yɛlɛmana ni, ayiwa, bugurimugu ye min ye kɔgɔ dugukolo ye, awil hama'ati, walima hama'atu, o ye dugukolo finman ye, n'a yɛlɛmana ni o bɔgɔ ye, aw nahwi dhalika, walima o n'a ɲɔgɔnna, i n'a fɔ kɔgɔw ɲɔgɔnnaw. Kɔgɔ laseli ye, ayiwa, dugumakolo de ye. Sariya b'a jate komi n'a fɔ, ayiwa, dugumakolo ɲɛda, ayiwa, fɛn dɔ. Awil jari ala ma'adini zernekhi, walima ji min n'a tɛmɛna zernekhu damandɛngɛ kɔnɔ. Zernekhu, lɔgɔtigiw b'a fɔ a ma de ko lala, fɛn dɔ bɛ ko lala, an ka furafeerelaw b'a feere. Aw kibiriti, walima kibiritu, o fana ye fɛn bilenman ye, kasa b'a la, ayiwa, a couleur nɛrɛlama don, u b'a kɛ ka marifamugu ninnu labɛn, a fana laseli ye dugumakolo de ye. Aw nahwi zalika, walima o n'a ɲɔgɔnna. Fa haza kulluhu, a ko nin bɛɛ lajɛlen a laseliya kama ka bɔ dugumakolo la, tahuru, k'a fɛn fɛn mana ji ɲaami, a bɛɛ ka sanu. Yasihu minhu alwudu, seliji bɛ kɛnɛya ka bɔ o la. Wallahu a'lamu, ko Allahu subhanahu wa ta'ala de b'a ɲɛ dɔn. An bɛ Ala faama deli, fitinin min fɔra nin baabu in na, ya rabbi, Ala ka faamu cogo ɲuman di an n'an balima asilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Kitabutigi, jazahullahu anna wa anil islam khayra, Ala k'a n'a sara a ka nin baara sanuma ninnu na silamɛya tɔgɔ la, ayiwa, hɛrɛ la, sara la, saraw la belebeleba la alikiyama. Tuma min na ni a ye aqsamul miyahi babu, tuma min na ni a y'o datugu, n'a tilala o la, shara'a yatakallamu ala fara'idil wudu'i. Sisan kɔni a daminɛna, a bɛna kuma seliji faridaw kan. A ko babu fara'idil wudu'i wa sunanihi wa fadailihi. A ko nin ye bonda ye, yashtamilu ala fara'idil wudu'i wa sunanihi wa fadailihi, ko bonda min don, a faralen don ɲɔgɔn kan, seliji yɛrɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan kiiti belebeleba saba ni ɲɔgɔn cɛ: faridaya ani sunnaya ani musahabuya. Seliji fan dɔw ye faridaw ye, a fan dɔw ye sunnaw ye, a fan dɔw ye musahabu ye. Olu faralen ɲɔgɔn kan, o de ye seliji walada ye. A ko a bɛna seliji bɔrɔtɔ ka bɔ ɲɔgɔn na k'a tilan k'a di an ma, k'a faridaw jira an na, an k'olu dɔn, an k'a dɔn seliji ti ɲɛ n'o t'a la. A bɛna segin ka sunaw jira an na, an k'a dɔn n'o y'an jɛ dilancogo min b'o la. A bɛna segin ka musahabuw jira an na, an k'a dɔn k'o b'a dafa, nka n'o y'a jɛ, ayiwa, ayiwa, a ti tiɲɛ. O tuma sisan a ko fa amma fara'idul wudu'i fa sab'atun. A ko fɛn bɛ wele seliji faridaw, k'o ye fɛn siya 7 ye. An-niyatu, a ko a fɔlɔfɔlɔ ye ŋaniya de ye. Inda ghaslil wajhi, a ko sariya la ŋaniya siri waati seliji kɔnɔna na, k'a bɛ se ka kɛ seliji yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, nka k'a cɛ ka ɲi ŋaniya ka siri inda ghaslil wajhi, ɲɛda ko waati, i kɛtɔ k'i ɲɛda ko, bolo bɛ i bolo ni ji bɛ ka munumunu ɲɛda la waati min na, k'o waati i ka ŋaniya jira Ala la: Ala, ni seliji in n y'a ta, n b'a fɛ ka e Ala de bato n'a ye, n b'a fɛ ka nin seli siya in kɛ ni a ye, n b'a fɛ ka nin baara siya in kɛ n'a ye. Wa ghaslul wajhi, ɲɛda yɛrɛ koli fana, k'o ye farida ye. Ŋaniya, k'o ye farida fɔlɔfɔlɔ ye. A siriyɔrɔ, a y'o fɔ k'o ye inda ghaslul wajhi, ɲɛda ko waati. A ko wa ghaslul wajhi, ani ɲɛda yɛrɛ koli, ɲɛda yɛrɛ koli, a k'o ye farida ye. Ko wa ghaslul yadayni, a ko ani tɛgɛ, ayiwa, tɛgɛ fila koli, tɛgɛ kala fila koli, ilal mirfaqayni, fo ka se nɔngɔnkuru fila ma, k'a daminɛ bolokan na ka yɛlɛ nɔngɔnkuru ni sanjɛ dɔɔni, o de ye hakililatigɛ ye. A k'o ye farida ye. Wa masahu jami'i ra'si, kunkolo bɛɛ lajɛlen masaliyali, k'o ye farida ye mazhabu maliki la. E bɛna ye mazhabu dɔw bɛ yen, olu mɔgɔw b'u bolo jɔsi kunkolo fan dɔ fɛ ten nama, o de ye olu ka mazhabu ye, o de kɛnɛyara olu ɲɛkɔrɔ. An ka mazhabu Malik bun Anas ka mazhabu, silamɛ ɲuman, i bɛ ji kɛ, ayiwa, i tɛgɛ la ka sɔrɔ ka bolo da, ayiwa, bolo fila da kunkolo si falenma da la, k'a sama ka taa fo tɔn kɔfɛ, ka tila k'a sama ka segin. Nin de ye kunkolo masaliyali cogo ye. Masahu jami ra'si, kunkolo fan bɛɛ lajɛlen masaliyali ye, o ye farida ye Malik bun Anas ka mazhabu la. Wa ghaslu rijlayni, ani sen fila koli, ilal ka'bayni, ka taa se senkuru fila la, sen sanfɛla la, senkuru fila min bɛ yen ni sabara bɛ don ka dan ye, seliji bɛ ko ka yɛlɛ o sanfɛ. A kɔrɔ fɔ i faamuya. Wal fawru, ani ka seliji kɛ teli, ayiwa, teliyali la, teliyali min ko don ka bolo teliya n'a ye. Ayi, laɲini t'o ye. Laɲini ye de muwalatu de ko don, k'a tugutugu ɲɔgɔn na. N'i ye dɔ ban, don dɔ la, n'i ye dɔ ban, don dɔ la. Kana baara wɛrɛ kɛ seliji kɔnɔna na k'o bɛ taa kɛ sababu ye ka seliji tigɛ, ayiwa, tigɛli cogo la, tigɛli cogo min n'a ɲɛda cɛ ka jugu. A y'a faamuya. O tuma ibara la, dɔw b'a fɔ muwalatu, dɔw b'a fɔ ko fawuru, ko teliyali. Teliyali kɔrɔ ye ka bolo kɔrɔta, ni dɔ ban dɔrɔn dɔ don, n'i ye dɔ ban, dɔ daminɛ. Wa tadiliku, ani terekeli. I mana ji bɔn yɔrɔ o yɔrɔ la, k'o yɔrɔ ye koli yɔrɔ ye, k'o sɛbɛkɔrɔ tereke ni ji ye, ka, ayiwa, ayiwa, ka a nɔgɔ bɔ a la. Daliku de ye sabbul ma'i ala al-udwi ma'a imraril yadi alayha, ka ji bɔn senbɔ kan ka sɔrɔ ka bolo tɛmɛ a kan k'a sɛbɛkɔrɔ tereke. Fa hazihi, a ko nin fɛn ninnu minnu filɛ n'a y'olu fɔ sisan, sab'atun, ko nin ye fɛn siya 7 ye. Lakin, ko nka, yajibu alayka fi ghasli wajhika, ko a bɛ wajibiya i ka i ɲɛda kotɔ la. A bɛna farabasiya dɔ di, a y'a hakili to a la. An tukhallila sha'ara lihiyatika, i k'i bosi cɛbɔ cɛbɔ, n'a sɔrɔ bosi bɛ yen, ka bosi cɛbɔ cɛbɔ ɲɛda ko waati. In kana sha'ru lihiyati khafifa, ko a sharti ye n'a sɔrɔla bosi in ko a kolo ka, ayiwa, a kolo ka fiɲɛ, tadhaharu al-basharatu tahtahu, ni farikolo bɛ bange a duguma. Wa in kana kathifa, ni bosi in kɛra, ayiwa, ko a kolo ka giri, fala yajibu alayka takhliluha, ko a cɛbɔ cɛbɔli tɛ wajibiya i kan. Wa kadhalika, a ko a bɛ nin cogo in na, a ko yajibu alayka, ayiwa, alayka, a ko a bɛ wajibiya i kan fi ghasli yadayka, i tɛgɛ fila koli la, an tukhallila asabi'aka, i k'i bolokɔniw cɛbɔ cɛbɔ, alal mashhur, kɔrɔfɔ bangenen na. N'i bɛ k'i tɛgɛ fila ko ka bolokɔniw cɛbɔ cɛbɔ, ayiwa, k'o ye fɛn wajibiyalen ye alal mashhur, kɔrɔfɔ bangenen na ulama u ni ɲɔgɔn cɛ, fuqaha u ni ɲɔgɔn cɛ. Tuma min na n'a tilala seli farida la, n'a ye tafsilu dɔ fara o kan, a tilalen o la, a ko amma sunanul wudu'i, a ko amma seliji sunnaw. A ko fa thamaniyatun, a ko ye fɛn siya 8 ye. A ye farida fɔ ko ye fɛn siya 7 ye, ko sunna ye fɛn siya 8 ye. O tuma a fila faralen ɲɔgɔn kan, a bɛ bɛn fɛn siya 15 ma. A ko sunna fɔlɔfɔlɔ, a ko ghaslul yadayni, a ko de ye tɛgɛ fila koli ye, tɛgɛ fura fila koli ye, awalan fɔlɔfɔlɔ, ilal ku'ayni, ka na bolokanakuru fila la. Bolokanakuru de ye yan ye, ka tɛgɛ fura fila ko ka ko ka yɛlɛ bolokanakuru fila la, a k'o ye seliji sunna ye. Wal madmadatu, ani da mugurili, ka ji kɛ i da kɔnɔ, ka bolokɔni don ka ɲin kɔnɔna tereke, ka ɲin kɛnɛmana tereke. Wal istinshaqu, ani ji samani ka don nun na, ka ji ta i tɛgɛ la k'a sama i nun na. Wal istinharu, ani ji fiyɛli ka bɔ i nun na. A ko istinharu, ni maa min tɛ, ayiwa, istinshaqu, ni maa min tɛ o dɔn, a ko wa huwa jazbul ma'i. Istinharu, ni maa min t'o dɔn, ko wa huwa jazbul ma'i min al anfi, o de ye ka ji fiyɛ ka bɔ a nun na. A ko wa raddu masahi ra'si, ani kunkolo masaliyali sekili n'i taara n'a ye, ayiwa, kɔfɛ, o ye farida ye. Ka segin ka na n'a ye ɲɛfɛ, o ye sunna ye. A ko wa masahul uyunayni, a ko ani tulo fura fila masaliyali, zahirihima, a fila sokɔnɔna, wa batinihima, zahirihima, a fila kɛnɛmana, wa batinihima, a n'a fila sokɔnɔna. Tulo masaliyatɔ, ka bolo nu ɲigin ji la ka sɔrɔ ka nin don tulo kɔnɔ, ka bolokɔnikunba da tulo kɔ kan, k'a jɔsi ka yɛlɛ, k'a jɔsi ka jigin, ka nin kɛ ka tulo kɔnɔnaw nɔgɔ bɔ. Wa tajdidul ma'i lahuma, ani ayiwa ji kurakurayali olu fila ye, k'o ye sunna ye. O kɔrɔ ye di? N'i ye ji ta n'i bolo ye ka kunkolo jɔsi ka taa kɔfɛ, ka tila ka segin n'a ye ɲɛfɛ, dɔw bɛ o ji kelen kɛ ka tulo don. Ko sunnaya de ye kunkolo jɔsilen kɔfɛ, i ka segin ka bolo don ji la tulo jɔsili kama, ka ji kura ta. Wa tartibu fara'idihi, ani ka faridaw dada ɲɔgɔn kan, faridaw kɛli k'u dada ɲɔgɔn kan, a k'o ye sunna ye. Tuma min na n'a tilala sunnaw la, a bɛna mustahabuw jate. A ko wa amma fadailuhu, a ko amma seliji kanumafɛnw, a ko fa sab'atun, k'o fana ye fɛn siya 7 ye, minnu n'u kanunen don seliji la, o kɛli bɛ seliji ɲɛ, a b'a baraji dafa. A tasmiyatu, a ko a fɔlɔ ye bisimilahi rahmani rahim kalanni ye. N'i bɛna seliji daminɛ, k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim, ka sɔrɔ ka seliji tali daminɛ. Ma dama ni sigi bɛ yɔrɔ la ni Ala tɔgɔ bɛ se ka fɔ yen. Nka an ka sokɔnɔ ɲɛgɛnw sanama, u ka sanu, u dilala, karow b'u la, u cɛ ka ɲi. Nka yɔrɔ o yɔrɔ ni a labɛnna k'a to a da ko ɲɛgɛn, la yunasibu zikira bisimilahi fihi, a tɛ sɔn bilen, sariya tɛ sɔn bilen Ala tɔgɔ ka fɔ o yɔrɔ la. A cɛɲɛ t'o kɛ, a valeur bonya t'o kɛ. O tuma seliji bɛ daga an ka sokɔnɔ ɲɛgɛnw na adamadenya yɛrɛ darulaw kama, sariya ɲɛda bonyani kama. I bɛ sigi yɔrɔ min na ka seliji ta, i bɛ ji bɔn o yɔrɔ la k'o yɔrɔ sanuya. Nka n'i bɛ taa ɲɛgɛn na, Ala kosuma dugawu min Ala ka sasuma taatɔ tun b'o kala, i b'o de kalan ka taa. O de ye o tigilama ka zikiru ye. Donc n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔ ka ban, Ala tɔgɔ fɔli, ayiwa, sariya bi, ayiwa, i bali o la. O tuma n'o tigilama bɛna seliji daminɛ, a b'a wasa don a natɔ, a ye zikiru min kɛ: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi wa min ar-rijsi an-najisi wa min ash-shaytani ar-rajim. A b'a wasa don o la. Nka n'o tɛ, n'i sigi bɛ yɔrɔ la, yɔrɔ min ye yɔrɔ sanuman ye, Ala tɔgɔ bɛ se ka fɔ yɔrɔ min na, i bɛ seliji daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim ye. O ye sunna ye, o ye musahabu ye, a cɛ ka ɲi. Wal mawdu tahiru, ani yɔrɔ sanuma, ani silamɛ bɛ seliji ta k'a dabɔ a kama k'i sigi yɔrɔ la, yɔrɔ min ye yɔrɔ sanuman ye, o ye sunna ye, musahaba, sunna min n'a kanunen don. Wa qillatul ma'i bila haddi, ani ka ji dɔgɔya, nka hakɛ ma fɔ a la. Kana dɔgɔya fana ka f'a ka dɛsɛ senmow ma, ayi, ka dɔgɔya k'a bila hakɛ la, senmow bɛ ko ka jɛ, nka ji tɛ tiɲɛ. Wa wadu al ina'i al yamini, ani minɛn bilali kiniyanfan fɛ, in kana maftuha, n'a sɔrɔ minɛn ye minɛn dayɛlɛlen ye. I bɛ ka seli ta minɛn min na, ni minɛn dayɛlɛlen don, k'a sigi kiniyanfan fɛ. Wal ghaslatu thalitha, ani koliko sabanan, wal ghaslatu thaniya, ani koliko filanan, wa thalitha, ani sabanan, idha aw'aba bil ula bi sharti, ni Fɔlɔ, n'o ye labɔli kɛ, koliko fɔlɔ tɛgɛ la, misali la, n'o ye tɛgɛ fan bɛɛ labɔ, o tuma filanan ni sabanan bɛ kɛ musahabu ye. Nka ni koliko fɔlɔ ma labɔ, ni kɛnɛjɛ dɔ tora, filanan bɛ kɛ, ayiwa, wajibi ye. N'o fana ma labɔ, ni kɛnɛjɛ dɔ tora, sabanan bɛ kɛ wajibi ye. Nka ni fɔlɔ kɔni y'a labɔ ka ban, filanan ni sabanan, olu bɛ kɛ musahabu ye. A ko walbadu bi muqaddami ra'si, ani ka daminɛni kɛ ni kunkolo si falenma da ye. N'i bɛna fɛngɛ jɔsi, kunkolo jɔsi, k'a daminɛ si daminɛ na, a k'o ye musahabu ye. Ni maa min y'a ta duguma kɔfɛ ka na ka tila ka segin n'a ye, khalafa al-awla, a kɛcogo ɲumanba, a y'o fɔ ɲɔgɔn ye. Nka yujzi'uhu ma fa'alahu, a ye min kɛ, o b'a wasa. K'a daminɛ si falenma da la, kunkolo si falenma da la, ka taa kɔfɛ, a k'o de ye musahabu ye, o cɛ ka ɲi. Wasiwaki, ani gɛsɛ terekeli, a k'o ye musahabu ye. Wallahu a'lam, a ko Ala de b'a dɔn. Gɛsɛ ye fɛnba ye silamɛya sariya la, a y'a hakili to a la. Alakira sallallahu alaihi wasallam kun tɛ sira min, a kun tɛ woro ɲimi. Nka o n'a ta bɛɛ, alakiraba sallallahu alaihi wasallam, a sabatira sunna kitabuw la ko alakiraba tun bɛ gɛsɛ tereke tile kɔnɔ siɲɛ 5. Selijita o selijita, a bɛ gɛsɛ ninnu ɲigin k'a bila a dabarikama kɔnɔ, ka da in sɛbɛkɔrɔ tereke ka kasa ja, basabu a bɛna baro kɛ ni a dabama ye, ka da ko ka bɔ gɛsɛ ɲaga la, ka gɛsɛ ɲaga bɔn ka bɔ a da kɔnɔ, ka sɔrɔ ka seliji ta. O ɲɛna ɲɛkɔrɔ f'a y'a sabati, a ko lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati. Ko n'ale Muhamadu kun tɛ siran a kana gɛlɛya sigi a mandenw da la, k'a tun b'a fɔ ko an ka seliji ta selita waati o selita waati, k'a tun b'a fɔ k'an ka gɛsɛ tereke selita waati o selita waati. O tuma nin b'a jira an na k'a fɔ gɛsɛ ye fɛnba ye, a y'a hakili to a la. Jango an ka tile laban in na, anw de bɛ sigarati min, an bɛ woro ɲimi, an bɛ, ayiwa, sira min wa, an bɛ dumuni kɛ waati bɛɛ la, hali an dalen, an si dilan kan, an bɛ fɛn sumalenw ta, nɔnɔw, boisson, fɛn sumalenw, an b'a ta ka, ayiwa, an kun ja n'a ye, ka tila k'an yɛlɛma k'an da. N'i y'i kun ja ni nɔnɔ ye, k'i yɛlɛma k'i da o dayɔrɔ la, nɔnɔ ye fɛn ye min bɔra joli de ni ɲɔgɔn cɛ, siga foyi t'a la, ni waati dɔɔnin sera, da kasa bɛ yɛlɛma. Ni e furuɲɔgɔn b'i la min ye i sigiɲɔgɔn ye, n'i ma kɛ maa ye, maa min b'a janto a yɛrɛ la, ayiwa, i b'i sigiɲɔgɔn tɔɲɔ. Silamɛya sariya tɛ tɔɲɔni fɛ, silamɛya sariya tɛ kasakoma fɛ, silamɛya sariya tɛ nɔgɔ fɛ. O tuma Alakira ka sunna kun ye, n'a ye o ɲɔgɔn na dumuniw kɛ waati o waati, a b'a da muguri. Ni selita waati sera, a bɛ gɛsɛ tereke ka ɲɛ. Alhamdulilahi rabbil alamina, nanzara tile bɔlen, ayiwa, nanzara gɛsɛw sɔrɔla, patiw ni bɔrɔsiw, ayiwa, o bɛ silamɛ dɛmɛ. Nka ni o se ma kɛ maa min ye, jiribolo tɛ feere. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Kitabutigi ko wallahu a'lamu, a ko Ala faama de b'a dɔn. O tuma a ye fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan sisan, n'o ye seliji farida 7 an'a musabu 7, fɛn siya 14, ani, ayiwa, sunna 8, fɛn siya 22. O tuma sisan, n'i yɛrɛ y'i sigi k'a filɛ, i b'a dɔn ko nin fɛn ninnu jateli ka kalan k'a dɔn bi, maa fɛ, maa min yahtamu bidinihi, n'a mako bɛ a ka diinɛ na, o ye ko nɔgɔn dan de ye. Ni nazarakan dɔn de b'i la, i b'a sɛbɛn i ka nazarakan na. Ni balikukalan dɔn de b'i la, i b'a sɛbɛn o la. Ni nkokalan, n'i bɛ sɛbɛnni k'o de la, i b'a sɛbɛn o la. N'i bɛ, ayiwa, sɛbɛnni kɛ larabukan yɛrɛ la, o ye diinɛ ka kan ye, i b'a sɛbɛn o la. N'i tɛ se o si la, enregistrement téléphone, n'i y'a enregistrer olu la, ka to k'a lamɛn dɔɔni dɔɔni, ka to k'a lamɛn dɔɔni dɔɔni, k'i hakili jɔ a fɛ, i b'a sabati i dusukun na, i ka diinɛ bɛ ɲɛ, i bɛ Ala bato. Nka Ala ne mago ka ca i ta in ma, o tigi tɛ se ka nin si kɛ. O tigi bɛna to diɲɛ kɔnɔ, sugufiyɛw ni ɲɔgɔn cɛ, diɲɛ baaradaw ni ɲɔgɔn cɛ, horo ni harara ni ɲɔgɔn cɛ, diɲɛ mako ɲini ni don o don, n ka avenir labɛn n yɛrɛ ye, a yɛrɛ, i yɛrɛ ta labɛn na sisan, n k'a labɛn n denw ye, o bɛɛ labɛn na sisan, ayiwa, n ka diɲɛ jɔ jɔcogo la, maa ma min ɲɔgɔn kɛ ka kɔn ɲɛ. Ɔ, i bɛ sa k'i to o kɔnɔna, i tɛ tila o baara la. O tigi b'o bɛɛ lajɛlen de kɛ ka san bi hakɛ balo dugumakolo in kan, ka segin ka fatu ka t'i ɲɛ jira Ala faama na kaburu kɔnɔ, k'a sɔrɔ a ma foyi labɛn nin fɛn ninnu na. O tigi de bɛ wele ko yɛrɛ jabala. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Kitabutigi lamma anha al-kalama ala al-wudu'i shara'a yatakallamu ala al-ghusli. Tuma min na n'a ye seliji kun ka kuma ban, a daminɛna a bɛna kuma janaba koli kan, lima baynahuma min at-tanasubi. Ayiwa, daminɛɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, seliji bɛ wele ko sanuya, janaba koli fana bɛ wele ko sanuya. A bɛɛ lajɛlen dulonnen don ji sanuman na. A tilalen seliji kun ka kuma na, a ko babu fara'idil ghusli wa sunanihi wa fadailihi. A ko a bɛna kuma silamɛw ye bonda min kan, a ko a bonda ye bonda ye min bɛ kuma janaba koli faridaw kan, a n'a sunnaw, a n'a musahabu. A ko fa amma fara'iduhu, ama a ko ama janaba koli farida, a ko fa khamsatu, a ko fɛn 5 don. An-niyatu, a ko a fɔlɔfɔlɔ ye ŋaniya de ye, ka ŋaniya jira Ala la ko Ala, n bɛ kɛ n ko kɛ n yɛrɛ sanuya, koli kun ye nin de ye. N'a sɔrɔla furu sariya tɛmɛna i ni furumuso cɛ, k'o jira Ala la. N'a sɔrɔ laada joli de tigɛra, k'o jira Ala la. N'a sɔrɔ bange joli de tigɛra, k'o jira Ala la. N'a sɔrɔla lawaji yɛrɛ bɔra i la bɔcogo kan min ye sariya ɲɛda ye, min bɛ janaba koli wajibiya, k'o jira Ala la. An kɔrɔfɔ faamuya. A ko wa ta'mimul jasadi, ani farikolo labɔli, ji ka farikolo fan bɛɛ labɔ. Wa ta'mimul jasadi, ani farikolo labɔli bilma'i, ni ji ye. Janaba koli jagoya don fo ji k'i farikolo bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, ka da alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka kuma kan ko tahta kulli sha'ratin janabatu, ko janaba nɔgɔ bɛ hadamaden siden kelen kelen bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ. O tuma, o kɔrɔ ye a ye ji bɔn a farikolo fan bɛɛ la, janko janaba nɔgɔ ka bɔ si ninnu jukɔrɔ. Wa dalki jami'il jasadi, ani farikolo fan bɛɛ lajɛlen terekeli, farikolo fan bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen tereke ka ɲɛ terekeli cogo ɲuman na. Ayiwa, o ye wajibi ye dangoya la. Buna hadamaden farikolo kɔ camancɛ, bolo t'a sɔrɔ ka ɲɛ. Bunasiri tigi ko waliya sahaba nafsahu bil mindili, hali n'a ma kɛ wajibi kɔni, a bɛ komi a cɛ ka ɲi silamɛ k'a janto koli fu la ɲɛgɛn kɔnɔ janaba ko waati, bolo tɛ kɔ camancɛ yɔrɔ minnu sɔrɔ, ka fu kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ, ka fu sanfɛla minɛ ni bolo kelen ye, ka dugumana minɛ ni bolo kelen ye, ka ji suuru i kinigɛrɛ kan, ka fu bolo tɛ yɔrɔ minnu sɔrɔ, ka fu kɛ ka olu tereke. Wal fawru, an teliyali, teliyali min ko don, n y'a fɔ a ye, seliji la ani janaba bɛɛ ye kelen ye. Bolo teliyali ko tɛ ka kɛ k'a sɛmɛ sɛmɛ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni fo ka taa dafa, a kana tigɛ. Wa takhlilu sha'ri, ani si cɛbɔcɛbɔli. N'a sɔrɔla bosi b'i la, ka bosi cɛbɔcɛbɔ, ji ka se ka don a fɛ. A ko amma sunanuhu, amma janaba koli sunnahu, fa arba'atun, a ko ye fɛn siya 4 ye. A ko farida ye 5 ye, ko sunna ye fɛn siya 4 ye. A fila mana fara ɲɔgɔn, fɛn siya 9. Fɛn ninnu si man jan wa ɲɛɲini ka nɔgɔ. Wa ni kitabu ninnu tɛ feere a sɔngɔ na bilen. Ni ninnu feerela a sɔngɔ na, mɔgɔw bɛ a to yen, barisa mɔgɔw tɛ Ala ka diinɛ fɛ. Ni k'i bɛ nin feere a sɔngɔ na, aa, i na miliyɔn caman don a la, walima i na miliyari don a la. Nka ni kitabu ninnu n'a a dilabaw ka sɛgɛn, a kitabu dɔw dilala san hakɛ de kɔnɔ, waati caman cɛsiri ni a sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ. Nka o kitabu de bɛ feere an fɛ bi 100, 150, 200 y'a cayalen, dɔw yɛrɛ 60, 80. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Nka Ala sɔrɔ cogo b'a kɔnɔ, seli kɛcogo ɲuman dɔnni b'a kɔnɔ. I bɛ seli kɛcogo ɲuman dɔnni sɔrɔ nin kɔnɔ cogo min na, a tɛ sɔrɔ Bukhari kɔnɔ ten, a tɛ sɔrɔ Muslim kɔnɔ ten, a tɛ sɔrɔ Tirmizi kɔnɔ ten, a tɛ sɔrɔ Nasa'i kɔnɔ ten, a tɛ sɔrɔ tafsiru kɔnɔ ten. Kuranɛ khulasa, Ala kira sasama ka sunna khulasa, fuqaha y'o de fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛ bato kɛcogo ka di alakira manden ma. A bisitɔ k'a fara ɲɔgɔn kan, san caman kɔngɔ lamuɲu kɔfɛ, a sabatira san caman, ayiwa, yɛrɛ ni kɛlɛ mujahada belebeleba kɔfɛ, u kɛlen k'u yɛrɛ ni kun kɛlɛ ka kɛ alajɔn ɲumanw ye, fo Ala ye barika d'u da la, ka barika d'u bolo la. N'u ye min sɛbɛn, Ala b'o la. N'u da ye kuma min fɔ, Ala b'o la. O kuma de la Lakhdar sɛbɛnna, o kuma de la Ashmawi sɛbɛnna, o kuma de la Muqaddima sɛbɛnna, o kuma de la Risala Abu Zayd al-Qayrawani sɛbɛnna, o kuma de la Cheikh Alu sɛbɛnna. O kuma, Ala ye anw garisɛgɛ o jamankisɛw de la, o luuluw de la, o sanu kitabu ninnu de la. Gouvernement si ka mugan d'a kɔ kɔrɔ k'a dɛmɛ, bal Kitabu ninnu sɛbɛnna Ala jati kama, Ala ɲɛda ɲinini kama, Ala ka Ala bolo de b'a kɔrɔ k'a dɛmɛ. O la an bɛ Ala faama deli, ya Rabbi, fitinin min fɔra, ayiwa, Ala k'a faamu cogo ɲuman di a ye. Ayiwa, fɛn naani min, fɛn duuru min fɔ k'o ye janabako faridaw ye, an bɛ bi walada kunkuru ka bɛn o ma, insha Allahu taala. Sigi wɛrɛ, an b'a da janabakoli dayɛlɛ, janabako sunnaw la, a sunna naani, an bɛ kuma wuli o la. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي حديث نبيه الكريم، إنه هو السميع العليم. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.